I bɛ bamanankan mɛn. N bɛ bamanankan mɛn. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ɲininkali 3 de b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'u jaabi an bɛ 1000 di i ma. Ɲininkali fɔlɔ o ye balontan min bɛna daminɛ sisan n'a bɛ fɔ a ma ko CAN. Coupe d'Afrique des Nations. CAN o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Farafinna jɛkulu tɔn. Donc balontan kɔni o ye golikurutan. O ye farafinna jɔnjɔba farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Farafinna dolanci lakulu. Farafinna dolanci lakulu. Coupe d'Afrique des Nations CAN. Farafinna jɛkulu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na yan o yɛrɛ. An ka paw. Kupu yɛrɛ tɔgɔ bamanankan na. Olu ye jɔnjɔn tabagaw ye. Jɔnjɔn tabagaw. Kupu yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Kupu awɔ. Kip. Kupu. Kip. O ye kan jumɛn? O ye bamanankan dɔ fana ye. O fana ye bamanankan ye. O bɛ fɔ Mali dugu jumɛn na? Bon a bɛ fɔ yɔrɔ caman de Kipu. Ok. Walan. I b'a fɔ walanba. Jama jɛfɛ. Ni kelen sɔrɔ. Ni kelen y'o sɔrɔ. Komi jama ka fɛn. Ayiwa ɲininkali 3nan ye min ye Aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? O ye Mali. Aigle du Mali. Samata Sɛgɛw, Mali Samata Sɛgɛw. Sɛgɛ ye épervier de ye. Aigle bɛ fɔ cogo di? Aigle ya? Kɔnɔba. Mali Samata Sɛgɛw. Mali Samata Sɛgɛw. Est-ce que sɛgɛ de don wa? Aigle de fɔra. Aigle. Les aigles. O ye sɛgɛw de ye. Bon o kan ka fɔ nin ma ko kɔnɔfin. Nin ye kɔnɔfinman de ye. Kɔnɔfinman. A jɛman fana bɛ yan. Bon a jɛman fana bɛ yen. Bon nin kɔnɔ nin bɛ bari nin ne bɛ sogomisɛnninw ta ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ. Mais a tɔgɔ a bɛ sogow ta yɛrɛ de a bɛ kɔnɔw ta mais a tɔgɔ bamanankan na. a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ walayi. Ayiwa an ka foli bɛ lakununi fɔbɛ kɔkɛ lamɛnsɛnbagaw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ aw ɲɛ bɔra an ka dalasunboli la cogo min na n'o ye micro trottoir ye an bɔra ka micro trottoir kɛ Coupe d'Afrique des Nations de kan sisan an ye ɲininkali kunbaba 3 de kɛ lamɛnbagaw la ko ni min sera k'o jaabi 1000 billet tun b'an bolo o dira an karamɔgɔkɛ Minankɛ Tangara fɛ ko ni min sera k'o jaabi k'an ka nin di o ma o la an bɛ Minankɛ Tangara fo Tangara électronique dividende na an ka foli b'a ye kosɛbɛ aw bɛna a ka numéro tɛmɛtɔla ye an ka jadulu in kɔrɔ. I ye créateur de contenu de wa? I ye DJ de ye wa? I ye beatmaker de ye wa? Nin baara si tɛ taa baarakɛminɛn ɲuman o sɔrɔli kɔ. Ni mago bɛ éclairage ɲɛnama la k'i ka baara yɔrɔ ka yɛlɛ ɲɛnama kɛ walasa i ka produit bɛ se ka manja sɔrɔ. I ye beatmaker de ye wa? Ka son ɲɛnama ka se k'o bɔ k'o di i ka lamɛnnikɛlaw ma. I ye boîte tigi de ye wa? Ka yɛlɛ ɲɛnama k'i ka dɔnkɛyɔrɔ walasa mɔgɔw ka se k'i ka yɔrɔ la kodɔn ka ɲɛ. Wala misiri de b'i wele wa? I bɛ fɛ misiri welekan a ka se yɔrɔ jan na. I jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na i k'i senfa joona ka se Tangara électronique la. Sonorisation minɛn bɛɛ lajɛlen ɲuman o bɛ sɔrɔ yen. Tripier bɛ sɔrɔ yen. Projecteur bɛ yen. Baffle Jibel ɲɛnamaw olu bɛ sɔrɔ yen. Mixeur bɛ sɔrɔ yen. Piano bɛ sɔrɔ yen. Humidificateur bɛ sɔrɔ yen. A bɛɛ lajɛlen caman santa bɛ sɔrɔ Tangara électronique la. I senfa joona k'i boli ka se Tangara électronique la. Walima numéro min filɛ ka tɛmɛ video kɔrɔ i ka o numéro ninnu wele. An balimakɛ.
I bɛ bamanankan mɛn wa? N bɛ bamanankan mɛn. Kosɛbɛ. Ɲininkali 3 de b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'u jaabi an bɛ 1000 di i ma. Ɲininkali fɔlɔ o ye balontan min bɛna daminɛ sisan n'a bɛ fɔ a ma ko CAN Coupe d'Afrique des Nations. CAN o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? CAN Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Ɲininkali 2nan kupu yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Kupu. Jama jɛfɛ. Jama jɛfɛ. Jama jɛfɛ. Ni kelen y'a sɔrɔ. Ni kelen y'o sɔrɔ. Komi jama ka fɛn. Ok. I ma ɲininkali 2nan jaabi sɔrɔ. Ɲininkali 3nan Mali ka balontannaw o bɛ wele ko Aigle du Mali. A tɔgɔmasɛbɛn filɛ i ka fini kan. O bɛ wele cogo di bamanankan na? Aigle du Mali bɛ fɔ cogo di? Sɛgɛ. A bɛ fɔ sɛgɛ de ma tubabukan na ko épervier. Aigle bɛ fɔ cogo di? Aigle ye sɛgɛ de. O ye sɛgɛ de. Sɛgɛ de. O y'a bamanankan ye. O y'a bamanankan. Parce que sɛgɛ qualité 3. Dɔ bɛ yen min bɛ wele Mali da la o t'an fɛ yan o tɛ sɔrɔ an ka dugukolo kan min bɛ sɔrɔ yan o fila qualité 2 de bɛ sɔrɔ dɔ bɛ yen o belebeleba ye dɔ bɛ yen o mankanmani ye ale tɛ bonya a kɔrɔla cogo a tɛ bonya. Ok. An b'i fo kosɛbɛ. I ma ɲininkali ninnu jaabi sɔrɔ. I b'an ka page lajɛ walasa ka jaabiw sɔrɔ yen. I ni ce. Balimakɛ e bɛ bamanankan mɛn wa? Awɔ, ne bɛ bamanankan mɛn. Ɲininkali 3 de b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'a jaabi an bɛ 5000 francs d'i ma. Ɲininkali fɔlɔ CAN min bɛna daminɛ sisan Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Coupe d'Afrique des Nations. Coupe d'Afrique des Nations. Kosɛbɛ. O ye farafinna jɔnjɔnba farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Farafinna jɔnjɔnba farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ok. I ma ɲininkali fɔlɔ jaabi sɔrɔ. Ɲininkali 2nan kupu bɛ fɔ cogo di bamanankan na? O ye jɔnjɔn de. Jɔnjɔn. Jɔnjɔn ye drapeau de ye. Drapeau. Kupu walan. I b'a fɔ walanba. Ok. I ma ɲininkali 2nan jaabi sɔrɔ. Ɲininkali 3nan Aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Aigle o ye sɛgɛ. O ye sɛgɛ. Ok. A bɛ fɔ sɛgɛ de ma tubabukan na ko épervier. Sɛgɛ fana fasugu bɛ yen. Sɛgɛ suguyaw bɛ yen. Ok. An b'i fo i ma ɲininkali jaabi sɔrɔ. An ka foli b'i ye. Balimakɛ i bɛ bamanankan mɛn wa? Awɔ, n bɛ bamanankan mɛn. Kosɛbɛ. Ɲininkali 3 de b'an bolo n'i sera k'a kɛ an bɛ 5000 francs d'i ma. Ɲininkali fɔlɔ balontan min bɛna daminɛ sisan balontan min bɛna daminɛ n'a bɛna kɛ Maroc n'a bɛ fɔ a ma ko CAN Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Des Nations. Non, i t'o dɔn. Ɲininkali 2nan o ka nɔgɔn trop. Kupu yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Kupu wa? Awɔ. Kip. Kupu. Kip. O ye kan jumɛn? O ye bamanankan dɔ fana ye. O fana ye bamanankan ye. O bɛ fɔ Mali dugu jumɛn na? A bɛ fɔ yɔrɔ caman de. Kipu. Ok. Ɲininkali 3nan ye min ye Mali ka balontannaw bɛ wele ko Aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? I t'o dɔn. An ka foli b'i ye kosɛbɛ. Balimakɛ e bɔlen don bamanankan mɛnna fɛ dɛ yɔrɔ. E tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Seku Tarawele. O ye bamanan yɛrɛ. I bɛ bamanankan mɛn? An tɛ bɛrɛ min. CAN ɲininkali 3 de b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'a jaabi an bɛ 1000 d'i ma 1000 filɛ. Ɲininkali fɔlɔ CAN bɛ fɔ cogo di an ka CAN na? CAN balontan min bɛna daminɛ sisan n'a bɛ fɔ a ma ko CAN Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Balontan kɔni a bɛ fɔ ma ko ntola mais CAN non t'o dɔn. Ok. Ɲininkali 2nan ye min ye kupu bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Kupu. Jɔnjɔn o ye drapeau de ye. Ɲininkali 3nan o ye Aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Les Aigles du Mali.
dolantanaw Mali dolantanaw awɔ wala n balimakɛ e ma ɲininkali jaabi sɔrɔ kɔfɛ an bɛna tila k'a jaabi an cɛ ne fa e bɛ bamanankan mɛn n bɛ débrouiller la dɔɔni. ɲininkali 3 b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'a jaabi i sara tɛ mɛ lajali dɔrɔn de don an bɛ 5000 francs d'i ma ɲininkali fɔlɔ ntolantan min bɛna daminɛ sa n'a bɛ fɔ a ma ko CAN Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na Coupe d'Afrique des Nations. awɔ O ye farafin jamanaw ka ntolanci ye. farafin jamanaw ka ntolanci Awɔ. ayiwa o tɛ baasi ye ɲininkali filanan ye min ye kupu yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na Kupu awɔ o ye jɔnjɔn ye. o ye jɔnjɔn ye jɔnjɔn a bɛ fɔ o de ma tubabukan na ko drapeau Jɔnjɔn o ye drapeau de ye tubabukan na an mago bɛ kupu de la kupu bɛ fɔ cogo di komi non tiɲɛ la kupu hakili tɛ kupu ta la. ayiwa Mali ka balontanna min tanna sa olu bɛ wele ko les aigles du Mali aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na Aigle du Mali. Mali ka bon an bɛ dege n'o samata sɛgɛ sɛgɛ aigle de. sɛgɛ ye aigle de ye sɛgɛ o ye tubabukan na épervier de ye aigle ye jumɛn ye bamanankan na c'est vérifié. Non, je ne me souviens pas. ayiwa an ka foli b'i ye kosɛbɛ i ni ce ok n balimakɛ e bɛ bamanankan mɛn Wa an bɛ débrouiller. ok ɲininkali 3 de b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'a jaabi an bɛ 5000 d'i ma ɲininkali fɔlɔ CAN bɛ fɔ cogo di bamanankan na Coupe d'Afrique des Nations Coupe d'Afrique des Nations CAN farafina jɛkulu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ye o yɛrɛ farafina jɛkulu bɛ i n'a fɔ farafina tew bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnjɔn min nɔfɛ kupu yɛrɛ ye jɔnjɔn de jɔnjɔn ok ɲininkali 2nan aigle bɛ fɔ cogo di an ka kan na aigle du Mali aigle o ye Mali samata sɛgɛw de Mali samata sɛgɛw ok ɲininkali sɛgɛ de y'o ye ɲininkali 3nan o ye a bɔtɔ yɛrɛ tɛ n kɔnɔ kupu bɛ fɔ cogo di bamanankan na kupu n'o yɛrɛ fɔ kupu ye jɔnjɔn de kupu de ye jɔnjɔn Coupe d'Afrique comme compétition kupu ye jɔnjɔn de jɔnjɔn ayiwa balimakɛ i ma ɲininkali jaabi sɔrɔ dɛ cogo di an bɛ tila ka na jaabi i bɛ tila k'a bɛɛ lamɛn cogo di allo an balimamuso nba e bɛ bamanankan mɛn ɲininkali 3 b'an bolo k'a k'i la n'i sera k'a jaabi an bɛ 1000 d'i ma ɲininkali fɔlɔ balontan min bɛna daminɛ tile 2 in na n'a bɛ fɔ a ma ko CAN Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na farafina jɛkulu tɔn farafina jɛkulu tɔn ok ɲininkali 2nan kupu bɛ fɔ cogo di bamanankan na jɔnjɔn ye drapeau de ye awɔ kupu donbolo donbolo ɲininkali 3nan ye min ye Mali ka balontannaw bɛ wele ko aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na aigle du Mali samata sɛgɛ sɛgɛ ye épervier de ye aigle bɛ fɔ cogo di aigle kɔnɔba ayiwa an b'i fo kosɛbɛ i ma ɲininkali ninnu jaabi sɔrɔ ɲininkali 3 de b'an bolo n'i sera k'a jaabi 1000 b'an bolo an b'o d'i ma ɲininkali fɔlɔ CAN min bɛna daminɛ sisan Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na Coupe d'Afrique des Nations. awɔ Farafina dolantanaw. Coupe d'Afrique des Nations ok ɲininkali 2nan ye min ye kupu yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na Kupu yɛrɛ tɔgɔ bamanankan na olu ye jɔnjɔn tabagaw ye. jɔnjɔn tabagaw jɔnjɔn ye drapeau de ye dɛ Jɔnjɔn ye drapeau de ye. awɔ
kupu bɛ fɔ cogo di bamanankan kupu yɛrɛ tɔgɔ bamanankan na bɔ ne mɔ ne bolo o kan ka kɛ non n t'o dɔn. I t'o dɔn ok ɲininkali filanan tɔgɔmasɛn min filɛ nin n'o ye aigle ye i k'a duloki kan les aigles du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na Aigle du Mali bon o kan ka fɔ nin ma ko kɔnɔfin ye kɔnɔfinma nin kɔnɔfinma a jɛman fana bɛ yan bon a jɛman fana bɛ yen bon ni kɔnɔ nin bɛ bɔ de ni ne bɛ sogomisɛnninw ta ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ mais a tɔgɔ a bɛ sogow ta yɛrɛ de a bɛ kɔnɔw ta mais a tɔgɔ bamanankan na a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ walayi ok an ka foli bɛ i ni ce ayiwa an ka foli bɛ lakununi fɔbɛ kɔkɛ lamɛnsɛnbagaw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ aw ɲɛ bɔra an ka dalasunboli la cogo min na n'o ye micro trottoir ye an bɔra ka micro trottoir kɛ Coupe d'Afrique des Nations de kan sisan an ye ɲininkali kunbaba 3 de kɛ lamɛnbagaw la ko ni min sera k'o jaabi 1000 billet tun b'an bolo o dira an karamɔgɔkɛ Minankɛ Tangara fɛ ko ni min sera k'o jaabi k'an ka nin di o ma o la an bɛ Minankɛ Tangara fo Tangara électronique dividende na an ka foli b'a ye kosɛbɛ aw bɛna a ka numéro tɛmɛtɔla ye an ka jadulu in kɔrɔ o la an ye ɲininkali 3 de kɛ ɲininkali fɔlɔ o tun ye CAN Coupe d'Afrique des Nations o bɛ fɔ cogo di bamanankan na o bɔlen kɔfɛ filanan kupu yɛrɛ bɛ fɔ cogo di bamanankan na a ɲininkali 3nan n'a laban o de tun ye k'a fɔ aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di bamanankan na o la an ye mɔgɔ caman dalasunbu an ye mɔgɔ caman interviewé nka i b'a ye k'a fɔ fɛn fɛn ye kumana olu si ma se ka jaabi di o la an bɛna jaabi de di aw ma sisan walasa aw ka se k'a dɔn k'a fɔ k'an ka kan bɛ se ka kumaden bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o la ɲininkali fɔlɔ jaabi CAN ye kumaden ladosolen de n'o ye kumaden abrégelen ye a walawalalen n'o ye a ɲɛfɔlen ye o de ye Coupe d'Afrique des Nations Coupe d'Afrique des Nations o de bɛ fɔ an ka bamanankan na ko golofina kafow ka jilafɛ golofina kafow ka jilafɛ o de bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations o rɔ kupu o de tun ye an ka ɲininkali filanan ye n'a fɔra ko kupu o de ye jilafɛ ye an ka kan na nka jilafɛ in n'an ma walawala caman tɛna a faamu o la u ka mini bɔlini min bɛ yen mini verre min bɛ yen ni ani kupu yɛrɛ bɔlen don o de bɛ wele ko coupe ni a bɛ sigi an ka tabaliw kan a bɛ k'an ka restaurantw na ni ji bɛ k'a kɔnɔ n'an bɛ an min a la o bɛ cogoya min na o forme bɛ cogo min na kupu in fana bɛ o cogo de la wa kupu in yɛrɛ tɔgɔ bɔra o de la n'o ye jilafɛ ye o rɔ kupu de bɛ wele an ka kan na ko jilafɛ o rɔ ɲininkali 3nan jaabi o de ye aigle du Mali o bɛ fɔ cogo di an ka kan na o la mɔgɔ caman y'a ɲini ka jaabi k'a fɔ ko Mali samata sɛgɛw nka an k'a dɔn k'a fɔ ko sɛgɛ ale ni aigle olu tɛ kelen ye a bɛ fɔ sɛgɛ de ma tubabukan na ko épervier a bɛ fɔ o de ma bamanankan na ko sɛgɛ o la aigle o fɔcogo an ka kan na tɔgɔ damadɔ de b'a la an ka kan na i n'a fɔ an delila ka o video kɛ cogoya min na a bɛ fɔ aigle de ma an ka kan na ko bibi walima n'a y'i diya i b'a fɔ ko bɔn walima n'a y'i diya i b'a fɔ ko sale caman b'a dɔn o la kosɛbɛ nin 3 bɛɛ de ye aigle tɔgɔ ye an ka kan na salen kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ k'a bɛ tali de kɛ a bɛ fɛnmisɛnninw sogomisɛnninw de ta bibi fana y'o cogo kelen de ye kɔnɔ kunbaba min bɛ yen n'ale ka baara ye bamisɛnninw ni sɛw ni sagamisɛnninw n'ale b'olu ta o de bɛ wele an ka kan na ko bibi dɔw fana b'a wele ko bɔn o rɔ a bɛ fɔ aigle du Mali ma de ko Mali bibiw walima Mali bɔn wala Mali calenw komi bibi ka baara ye tali ye ɲinan kɔni a kɔrɔ fɔlen filɛ nin Mali tolantanaw u ka kupu ta dɛ u ka jilafɛn in ta ka na an ka ji min a kɔnɔ o la an ka foli bɛ lakununi fɔbɛ lamɛnsɛnbagaw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo